تغنيني الله تعالى في كبو شيطان إبليس لاينو تورم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني من الله تعالى تكبر كما alami jin hina lokolitiki ani lahara hina kerengerele. نعم. سورة الأنعام تابع. سورة من بامبولو سورة الأنعام نفتقدو. تكو فلانا. نعم. نعم. قال محمد عفو. من ينجيكم جون بي أو آدم ديون كيشي. من ظلمات البر. كابو gele kana sirango ma. نعم. والبحر. ani basirango. تدعونه. abi ala wele. تضرعا. dama kasila. نعم. وخفية. ani gundola. نعم. لئن أنجانا. أو أنجيتنا أفلا ببفو. ni ala ye anw kisi. من هذه. ka bɔ nin gɛlɛya ninnu na. لنكونن. ngalena anw kɔni bɛ kɛ sa. mina shakirina. ala barika daba ye. نعم. a ko k'olu muhamadu kafiriw ɲininka. man yunjikum min zulumatil barri wal bahari. gele sirango. zulumatu huna al makhawifu wal mahalik. dibi de do mais dibi min do dekun dibi ni tɔɔrɔ dibi n'a fɔ ni tɔɔrɔ ye aw sɔrɔ ba kɔnɔ fiɲɛ ba wulila a ka kuruw bɛna tunu walima a bɛ gele yɛrɛ kan fɛn juguba dɔ y'aw sɔrɔ gele kan a kamana gana jɔnni bɛ o tɔɔrɔ bɔ aw kan a bɛ ala in de wele dɛ a bɛɛ bɛ nin ala in de wele tadarruan yɛrɛ majigin kama tadarruan de kɔrɔ ye kɛnɛ kan jala la ala ala o kuma na tadarruhu de ye o ye tadarruhu ye i jɔlen bi ye ka min kɛ walima i sigilen bi ye ka min kɛ mɔgɔw ɲɛ b'i la jama cɛ la o n'a ɲɔgɔnna o ye tadarruhu ye mais tadarruhu yɛrɛ asulu ye dɔrɔn k'i surunya ala la ni damakasi ye k'i ka dekun n'i ka tɔɔrɔ jira a la wa khufiyatan ani gundola maa tɛ yen fiyewu gɛlɛya dɔw b'i sɔrɔ o tɛ kɛ maa ɲɛ na i b'i den ka ala wele k'i ka ko bɛɛ sɛmɛ ala la ji jukɔrɔ o tuma na u b'a fɔ sa la in anjana ni minnu ta sɛbɛnnen do ten walima la in anjayitana walima n'i ye an galenna ni anw kɔni bɔra nin dekun in na lanakunanna mina shakirina anw bɛ kɛ barika daba ye bon tafsiri ka ca la kosɛbɛ mais tafsiri sɔ camanba kɔni ye min da o ye kafiriw de mais a kelen kelenw n'a bɛ f'o ma el ahad olu y'a yira musirikiw dama tɛ yan nin ye silamɛ yɛrɛw de ko ye minnu b'u dalen don ala la mais u tɛ ka ala ko kɛ a ɲɛ kan u dan bɛ ala la mais gundo fɛn wɛrɛw b'u bolo walima jigidanyɔrɔw b'u bolo min tɛ ala yɛrɛ ye o tuma na k'olu de bɛ se ka nin fɔ ko n'o tɛ kafiriw kamana mana guwa olu b'u ka boliw de dɔn ka boli bila k'u ɲɛsin ala ma ko o ka dɔgɔ kafiriw la fo n'a kɛra diinɛtigi kafiriw ye parce que u ye kafiri kɛ maritaba damadɔ de ye mɔgɔ min bɛ boli bato a dan tɛ foyi la boli kɔ mɔgɔ min dalen don ala la nka a bɛ boli bato wa ma na'buduhum sulfa o tuma na olu dalen bɛ ala la u dalen bɛ boli la tuma na nka ni ko gɛlɛyara u bɛ boli bila pewu k'u ɲɛsin ala kelen ma k'a fɔ n'an kɔni bɔra nin na an bɛ kɛ barikadabaw dɔ ye dɛ o b'a sɔrɔ ko gɛlɛyara u bolo o tuma na min dalen bɛ ala la a dalen bɛ fɛn dɔ la ka fara ala kan min dalen bɛ ala kelen na min dalen tɛ foyi la a ka boli kɔ min yɛrɛ dalen tɛ nin si la diinɛ tilalen bɛ ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ ala ani fɛn dɔ ala jala ayiwa o kɔ tɛmɛnen kɔ boli jala walima ne dan tɛ nin si la n dan tɛ boli la n dan tɛ ala la diinɛ tilalen don ni mɔgɔ ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ mana n'a gɛlɛyara u bolo u bɛ ala kelen wele u b'a fɔ n'anw kɔni bɔra nin na lanakunanna mina shakirin an kɔni bɛ kɛ barika daba ye o kɔrɔ ye an ti fila fara ala kan naam muhamadu a fɔ ko ala yunjikum minha ala bɛ aw kisi nin balaw numaw boli tɛ wa min kulli karbin wa gɛlɛya ko ani hami o hami ala b'aw kisi segi aw kisilen kɔfɛ aw tigitigi summa aw kisilen kɔ
antum aw tigi tushrikuna abi fila fara ala kan a bɛ layidu di kuma bɛɛ mais ni ko nɔgɔyara dɔrɔn paraw a bɛ dɔwɛrɛ kɛ min t'o ye ala k'an kanda na muhamadu a fɔ ala tigi de bɛ se a ka cili kɛ aw adamadenw ma ɲangatara a sanfɛla la walima ka ɲangata ci aw senw kɔrɔ walima ala ka aw ɲaami ɲɔgɔnya siyaan farafarali la a bɛna aw dɔ nɛnɛ dɔ tɔɔrɔ la muhamadu a lajɛ cogo jumɛn don ni ne ala bɛ dalilu walanwala la ala adamaden fililenw yafqahuna u bɛna ko faamu ala ko cogo di qul muhamadu a fɔ huwal qadiru ni setigi bɛ yen o ye ala de ye ala de bɛ se ala an yabu'asa alaykum azaban ala de bɛ se ka ɲangata jigin aw kan n'a ye ala kota ni a ye ala sɔsɔ ala bɛ se ka ɲangata jigin aw kan min fawqikum a sanfɛ sanfɛla kɔrɔ de ye i ma mɛlɛkɛw ka pɛrɛn k'a halaki walima kaba pɛrɛn ka jigin k'a halaki sanfɛbalaw ka ca komi o caman tɛmɛna mandon dɛmɛnenw na minnu halakira walima yɛrɛ aw min tahati arjulikum wa se bɛ ala fana ye ɲangata ka bɔ a sen kɔrɔ ye a sen kɔrɔ dugukolo yɛrɛ b'o la ka sow bi a kan a senw kɔrɔ halaki caman b'o la hasafu b'o la o bɛɛ ye nin kelen de kumana ni ala ko a bɛ ɲangata se aw ma a bɛ se ka na a sanfɛ a bɛ se ka na aw jukɔrɔ fana aw n'a mana n'a ye sanfɛ a mana n'a ye duguma aw a se bɛ ala ye yalbisakum a ka aw ɲagami ɲɔgɔn k'a ɲagami yalbisakum libasu o ye fini de o kumana libasu fɔra parce que a ɲagaminen don mɔgɔ la n'i ye fini don fini bɛ ɲagami la de o kumana a kɛra libasu ye aw yalbisakum walima ala ka aw ɲagami ɲɔgɔn shiya'an farafarali la bon ni aya in jiginen kuma caman fɔra la Baydawi o y'a fɔ ko ay yukhlitakum firakan mutahazzibina ala ahwa'in shatta fayanshubul qitalu bainakum ko ala bina aw ɲagami ɲɔgɔnya kanu ka farafarali la bɛɛ b'i ni dungɔ kɛ ka fɛn dɔ dilan aw silamɛw de ko don aw silamɛw de ko don ala bina aw ɲagami ɲɔgɔnya farafarali la niw kanu ye dɔ bina fɔ ne bɛ nin dilan n'an ye silamɛya kɛ tan a bɛ ɲɛ dɔ bina fɔ ne bɛ nin dilan n'an ye silamɛya kɛ tan a bɛ ɲɛ dɔ b'a fɔ ne ta in de y'a ɲuman ye kumana ko i ma ala ka balaw jigin ka bɔ sanfɛ walima ala ka balaw bɔ a sen kɔrɔ walima ala ka a yɛrɛ ɲagami ɲɔgɔnya farafarali la bɛɛ ta b'i bolo bɛɛ ko i ta ye tiɲɛ ye o kumana o farafarali in de bɛna kɛ sababu ye a bɛna ɲɔgɔn neni a bɛna ɲɔgɔn hayibu fo a bɛna ɲɔgɔn fa yɛrɛ kumana nin ye Baydawi y'a fɔ cogo min na o ye nin ye nka Abdulahi ibn Abbas ko ay yusbita fikumul ahwa walima a ka ni dungɔ cari aw cɛla ni dungɔ a k'o cari aw yɛrɛ el mukhtalifa minnu tɛ kelen ye fatusayiruna firakan n'o kɛra a bɛ kɛ jamakulu ye ninnu b'a fɔ anw da de ye tiɲɛ ninnu b'a fɔ anw da de ye tiɲɛ o kumana Zadul Masiru de nana n'o ye a juzu sabanan na page numéro 95 Zadul Masir mais o kɔfɛ ani Jabir ibn Abdullahi fana nana n'a ye lamma nazalat hazihi al-aya
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ko ala de bi se ka ɲangata jigi ka bɔ aw sanfɛ ka halaki o kɛlen min kɛ qala rasul sallallahu alaihi wasallam ala kira ko a'udhu bi wajhika ala n b'i wele ni ɲɛda barika i k'a k'i ɲɛda kama a kɛ i ɲɛda kama ala kana balawu jigin ne mandenw kan kana balawu jigin o kan filanan nana fana aw min tahti arjulikum walima n ka balawu yɛrɛ bɔ aw sen kɔrɔ k'aw bɛɛ halaki ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a'udhu bi wajhika ala n bɛ tanga ɲini i fɛ i k'a kɛ e yɛrɛ ala ɲɛda kama kana bala ne mandenw kana balawu bɔ u sen kɔrɔ k'u halaki kan'u halaki o tuma na min kɛ ala sɔrɔla k'a fɔ aw yalbisakum shi'an walima a ka aw ɲaami ɲɔgɔnya fara-farali la qala o kɛra min kɛ kira ko haza ahwan aw aisar ko nin fɛn saba in na labanna tɛ in ka nɔgɔn o ka nɔgɔn ka tɛmɛ tɔw kan Bukhari de ye nin fɔ mais muslimu ko Usman bun Hakimu y'a fɔ nin bɛ muslimu ka babu min na halaku hazihi umma ni mando in bɛna halaki cogo min n'i y'o babu lajɛ sɔ i muslimu na i b'a sɔrɔ yen ko alakira sallallahu alaihi wasallam a kuma ka ca dɔɔni mais n b'a tigɛ quoi a tigɛlen de don sisan alakira ni sahabaw nana misiri dɔ kɔnɔ u selen misiri in kɔnɔ ko kira mɛnna a bɛ ka tadɔruw kɛ k'i dama kasi ala la a bɛ k'i dama kasi ala la ko a tilala min kɛ mɔgɔw y'a ɲininka ko nin gɛlɛyara a ko nin aya in de jiginna n kan ko ima n'a ma to ala bi balawu jigin a sanfɛ k'aw bɛɛ halaki walima ka balawu bɔ aw senkɔrɔ k'aw bɛɛ halaki ko nin kuma in ye n dekun kosɛbɛ ko mɛ n ye ala deli a k'a ka ɲɛda kama a kana balawu jigin ne mudu mandenw kan ka bɔ sanfɛ k'u halaki ko ala ye layidu di yan ko a sɔnna ko n y'a wele kɔ tuguni a kana balawu bɔ mandenw sen kɔrɔ ka mandenw halaki ko ala k'o ma ko a sɔnna n y'a deli kɔ tuguni ne mandenw a kana u kɛ gurupu ye u kana fara-fara u kana fara-fara ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn mangoya n y'a ɲini ala fɛ n ko a kan'o kɛ a ko ala ma sɔn a ko ala ma sɔn n y'a ɲini ala fɛ ne mandenw a kan'u yɛrɛ ka ɲanga taa bila u yɛrɛ kan ko ala ma sɔn nin ye iriwaya dɔ ye mais iriwaya wɛrɛ bɛ yen k'a fɔ a y'a ɲini ala fɛ tuguni a mandenw ala k'u jɛrɛlen to fɛn kelen kan n'o ye ala yɛrɛ tɔgɔ ye ko ala ma sɔn ala ma sɔn ni riwaya ka ca kosɛbɛ mais ala belebeleba ye nin de ye o tuma na yalbisakum shi'an o kɔni o sabatira o sabatira an ka dɛ an bɛɛ ko an ye silamɛ mais kira taara ka min to an bolo el islam ala ye an wele wallazi sammakum ayiwa kuma na an welela ko silamɛw mais an yɛrɛ silamɛw tilala ka bolo fara-faraw bɔ diinɛ na kun sunamɔgɔw yɛrɛ ye o kun tɛ alakira tile la hasha wa kɛla sunamɔgɔw kun tɛ alakira tile la silamɛw de kun bɛ yen wahabiya kun tɛ alakira tile la silamɛw de kun bɛ yen tijaniya kun tɛ yen kadiriya kun tɛ yen shafiya kun tɛ yen nin si kun tɛ yen silamɛw de kun bɛ yen o tuma na ala ka kuma sabatira kira ka kuma sabatira nin ye dalilu dɔ ye min b'an da la tiɲɛ na Muhamadu ye kira ye a bɛ nin fɔ don min na o ni sisan cɛ san 1000 ni kɔ de don mais o don silamɛ si tɛ se k'a miiri ko silamɛw bɛna tila mais kira ko ala kɔni ma sɔn k'o de jaabi a bolo a sɔnna a kana halaki mais a ko a yɛrɛ dama ka tasuma da ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn fa ko a ye ala deli o la ko ala ma sɔn ko a ye ala deli ala ma sɔn
mana an bɛ ɲɔgɔn faga de an bɛ ɲɔgɔn kan tan de fo ka taa diɲɛ wuli n'o tɛ mais danga de don dɛ danga de don a t'i n'a fɔ wɔɔrɔ wɛrɛ don de danga de don parce que a ko n bɛ ɲanga taa bɔ sanfɛ k'aw halaki ɲumanya b'o kɛ wa n bɛ ɲanga taa bɔ aw sen kɔrɔ k'aw halaki ɲumanya b'o kɛ wa ni m'o si kɛ dun n'a aw ladulɔki dɔ farali la n b'aw fara a bɛɛ bɛ gurupu de dilan sa ala kanu tɛ o danga de don bon o gurupu de filɛ ɲɔgɔn faga la nin bɛɛ na siya wa sunna bɛɛ na kɛza wa kɛza fo ka taa diɲɛ wuli ɲɔgɔn fa bɛ neni ɲɔgɔn ba bɛ neni ɲɔgɔn bɛ kafiriya nkalonjugu bɛɛ bɛ da ɲɔgɔn na wa i y'i tugu ka nkalon da silamɛ ɲɔgɔn na i labɛn kisi cogo si t'i la lahara i ka ɲuman bɛɛ bɛ da tigi ma de ayi kana o kɛ dɛ i mana dimi mɔgɔ kɔrɔ cogo o cogo kana nkalon da la n'i ye nkalon da la i yɛrɛ mako sa i tɛ s'a la bilen fo k'i sa wa i ye ɲuman o ɲuman kɛ ala ka dugukolo kan ala b'a d'a ma ayi n'i dimina ko i ka baara kɛ tiɲɛ kan n'i bɛ kiiri tigɛ a tigɛ tiɲɛ kan qulil haq walaw ala nafsi tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛ kan nkalontigɛla ye janimɛ wulu de ye mais anw bɛ yɔrɔ min na bi an b'a ɲini dɔrɔn ka ɲɔgɔn lebu de ɲini k'o fɔ mais ka ɲɔgɔn ka ɲuman dogo an bɛ ka taa ten de o tuma na an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛ janimɛ sira de kan ka taa a ma nɔgɔ dɛ o tuma na ni a yɛrɛ ye nin fɛn ninnu lajɛ nin b'aw sɔn hakili dɔ la hakili belebele nin yɔrɔ in ka jugu fɛn caman ye dɛ parce que juguya kɔda dɔgɔyalen kɛra ale de ye n b'a halaki sanfɛ kira ko ala kana kɛ a ko zɔnna n b'aw halaki aw sen kɔrɔ kira ko ala ma kana kɛ ala ko zɔnna nka n b'aw yɛrɛ dama fara k'a dɔ bila u ka tasuma da dɔ ka dɔ fa dɔ ka dɔ lebu fo ka taa diɲɛ wuli kira ye ala wele ala ko non n b'o de kɛ an filɛ o de kɔnɔ nin ɲɔ tɛ mun fɔra an ye allazina qalu rabbuna allahu minnu ko anw ma ye ala ye o y'u tile kalas kɛlɛ bɛ min tuguni dɛsɛ kɛra nin de la tilenni de kɛra kɛlɛ ye i bɛ balawu ni ɲangata y'an ka diinɛ bolofara bɛɛ la i bɛ kuma bɛɛ ma na fɔ n'i ma tile i bɛ jeni n'i ma kɛ ladiri ye ala t'i fɛ n'i ma ala ka sira minɛ i tɛ ala ka mɔgɔ ye a da caman de na nin ka dɛ wa diinɛ wɛrɛ tɛ yen n'o tɛ ye cogo tɛ dɛ sa alikaba kɔnɔ t'i sigi ala kɛra kaburu la i ka sa ye talahi ni kelen y'i jɛ nin na i kafirila bi sa ala kɛra kaburu la sallallahu alaihi wasallam a kana o yɛrɛ nɛgɛ nkalon de don nkalon don kiraw cira diɲɛ ka lafiya kiraw kira cira ala fɛ a y'a bɛɛ ci de balo ka kɛ hɛrɛ la n b'o de fɔ a ye don o don silamɛya man jan silamɛya nana an ka balo hɛrɛ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ min fanga ka bon fanga dɔgɔman ka balo a kɛrɛfɛ hɛrɛ la wari bɛ min kunna a ka wari ye min ye a ka dan ye a kana fantan tɔɲɔ silamɛya nana nin dama de kama nin dama a mana foyi kama fo an ka balo hɛrɛ la yan a bɛ i n'a fɔ diɲɛ gouvernement an y'o fɔ ye siɲɛ caman gouvernement sigira de jamana ka lafiya jamana denw ka lafiya hali n'a ti kɛ ten a dabɔra o de kama o de la article taara article 1 n'i ye walimuso minɛ nin bɛ k'i la article 2 n'i ye mɔgɔ nɛni nin bɛ k'i la bon nin bɛɛ nana de pour que diɲɛ ka lafiya kasobo nana polisiw nana gendarmew nana sɔrɔdasiw nana nin bɛɛ nana de ko jamana denw ka lafiya o tuma na sariya minnu bɛ ta o la o article ninnu a ta kun y'an bɛɛ ka lafiya o tuma na o ye diɲɛ faamaw ye olu y'u seko bɛɛ kɛ jamanadenw ka lafiya a lasili y'o ye hali n'a tɛ ka kɛ ten o de ɲinina bon o tuma na sisan ala ye an da ala tɛ se ka ɲinɛ an kɔ o la mandon o mandon i tile bɛnna waati min ma ala ye kira dɔ di min b'aw bilasira mais bilasirali ninnu na
abi folo fe mina o tawhidu de ala kele bandia e tawhid ka ala ke kelenyi kana fula faraka ka ala ka fanga dama ka se dama silamɛya bi fɔlɔ nin de la mais silamɛya bi fɔlɔ na gouvernement yɛrɛ bi fɔlɔ nin de la gouvernement bi fɔlɔ mun na ne de y'aw ka masakɛ ye policiw bɛ n bolo gendarmew bɛ n bolo sɔrasiw ni marifa bɛ n bolo ni min ma sɔn n b'i fa walima n b'i don kaso la o tuma na tawhidu kɛra sisan ko an dar'a la ni masakɛ ko an k'a to n'an m'a to kɛlɛcɛw b'a bolo dɛ o tuma na o la ni sens interdit sigira n'i ye plaque ye dɔrɔn i bɛ tourner cɛ parce que polisikɛ min jɔlen do ye a tɛ se e la e bɛ se ka polisi ɲɔgɔnna 20 fara ɲɔgɔn kan parce que i fanga ka bon i bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn mais polisikɛ jalani jɔlen n'a ye file fiyɛ i b'i jɔ c'est pas k'i bɛ siran polisikɛ in yɛrɛ ɲɛ mais i b'i siran min b'a kɔfɛ hali ni nin polisi in tɛ ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ o tuma na o de la e sera k'i jɔ polisikɛ jalani ka file fiyɛ kan na bon a bɛ nin cogo la ko an ka ala dɔn fɔlɔ a bɛ fɔ o de ma tawhid a ye ala dɔn fɔlɔ ka da la ka sɔn a ye k'a ka fanga dɔn janɛmɛ min b'a bolo k'o dɔn alijinɛ min b'a bolo k'o dɔn a ka mɛlɛkɛ hakɛ k'a dɔn fanga b'a la o ka bon o tuma na an ka sɔrɔ k'an bila a ka baara kan tawidu ye nin de ye bon mais tawidu nana mun kama ni ala dɔnna an bɛ siran ɲɛ n'an siranna ɲɛ a ko an ka mun kɛ ɔ ala ko an ka min kɛ i kalanna i ma kalan ne fɛ a k'a lajɛ ni hakili ye dɔrɔn a y'a bɛɛ lajɛ ni lahara ko kelen b'a la a ye fara walimuso la o bɛ fɔ su ye kaburu kɔnɔ a y'a ka sinji tugu o bɛ fɔ su ye wa i tile ka na wali nafolo détourner o bɛ fɔ su ye wa a ye ɲɔgɔn kanu a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn dɛmɛ o tɛ fɔ su ye o tuma na a bɛɛ bɛ diɲɛ na yan de ni farala walimuso la kaburu kɔnɔ mɔgɔ bɛ nafa jumɛn sɔrɔ o la ayi cɛ muso tora a bolo e kun kan ka banajugu min sɔrɔ ka bila a la ka taa cɛ fa ka sinamuso faga ani e yɛrɛ bɛ t'i muso faga ani sinamuso tɔw o dabila la hɛrɛ sɔrɔla i bɛna fandani min fana muso bɔsi a la silamɛya y'i balo o la o n'a ka fandanya o muso tora a bolo kiraw cira nin de kama o tuma na mɛ ala ko a ye seli ko seli b'a dɛmɛ k'a bɔ jogojuguya la ne ma n tɛ ne ka kuma ye dɛ ala min ye seli di ala de ko inna solata tanha anil fahsha wal munkar a ye seli b'aw jogo ɲɛ k'aw bɔ walejugu la ani ko kɔnɛw n'i bɔra walejugu la i bɔra ko kɔnɛ na i tun bɛna min muso bɔsi a la o muso bɛ to a bolo o ye hɛrɛ sɔrɔ silamɛya la bon e yɛrɛ tun mana bɔsi a la ko se b'i ye se munumunu cogo ka ca dɛ hali ni se tɛ fandankɛ ye ka baari ta se dɔw bɛ mɔgɔ ye ji jukɔrɔ dɛ o tuma na e tɛ n'i ka wari jabɔ bilen parce que i bɛ n'i si bɛɛ kɛ ni bana furakɛbali ye mais a tora a bolo sisan i ma lafiya wa cɛ yɛrɛ muso t'a bolo o ma lafiya o tuma na diɲɛ de ma lafiya wa diinɛ nana de ko diɲɛ ka lafiya n'o bɔra diinɛ na dɔrɔn kafiriya ka fisa ye a y'a janto nin na dɛ an bɛ nin fɔ k'an sɛmɛ ala de la mais n kalanna ma kalan tɛ dɛ ala ka ko de y'o ye wa yasarnahu lizikri fa hal min muzakkir n ye kuranɛ nɔgɔya kojugu ko fɔli la ko yala taasiba bɛ yen wa ni ala ka tiɲɛ fɔ jɔnw ye n kalanna ma kalan t'a la bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn hali n'u ba nana ala b'a dɔn karisa ye bana tiɲɛ na mais nin ye tiɲɛ ye a kana aw yɛrɛ nɛgɛ a kana ni ɲumanya tɛ fɛn bɛɛ nkalon seli nkalon sun nkalon hiji nkalon ni ɲumanya tɛ mais ɛlikɛma ala de dafalen don mɔgɔw ma dafa mɔgɔ kɛra cogo o cogo fɛn dɔ b'i la min man ɲi mais o kɔrɔ tɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn fɛn dɔ b'i la min man ɲi dɔrɔn a bɛ se ka corriger mais n'i nɛgɛnna min b'i la a man ɲi mais fɛn t'a la n'i selila ala b'a ban ala bɛ yafa i ma mɔgɔ faga a y'an ka jamana ye sa silamɛya min bɛ mali la ne tɛ diɲɛ yɔrɔ si dɔn ala ka dugukolo kan n'a ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min na n bɛ fɛ k'a fɔ seli min bɛ mali la yan ani silamɛya ka activité minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ ne ma diɲɛ jamana si ye hali maka a tɛ
ouais mais ni ko maga ate ebsi ki mi I maga ate aka haramu ya maga hali bi geri be muso ka se ka lablo ka mobili boli o ya ke to nyumaye golfu arabu jamana dobe do mina o ka ministère ya annoncer ara télé la ko fini fin wajibiyalen tɛ muso kan n'a ka di y'a don n'a man di y'a to yen musow kun bɛn'u jɔ étage la ni valise falen de k'a kɛru sira kan u ka mairie de wulila fo ka taa dugu jɛ mairie bɛ ka dulokiw cɛ k'a kɛ mairie mobilibaw kɔnɔ ka taa to parce que u kun wajibiyalen de don u k'a kɛ a man d'u ye mais tuma min na don min na u ka hɔrɔnya dir'u ma ko wajibi tɛ finifin dɔ ye n'a ka di min ye n tɛ fɛ ka jamana tɔgɔ fɔ mais a dɔnnen don bɛɛ b'a dɔn histoire la tarima faamu de bon mais a bɛ ten maga muso caman n tigilen don so kɔnɔ se de t'u ye koyi finifin karilen b'u la se de t'u ye don o don n'a autorisera ko n'i ka ala ɲɛsiranya y'a s'i ma a kɛ i b'a ɲɛ dɔn mais an ka musow ni disa filɛ an ka musow suturalen filɛ muru bɛ ka turu u la wa busa bɛ ka kɛ k'u bugɔ wa ah mais ala ko da ye nin ah bon a ye misiri fɔcogo lajɛ denmisɛnninw dama na denmisɛnninw les enfants sanfɛla fana falen don misiri dugumana falen don sanfɛla falen don bon o kumana n bɛ fɛ ka mun fɔ sisan ninnu nana mun ɲini ala o kumana mɔgɔw mago bɛ ala la n'a tiɲɛ fɔra ɔ mali silamɛya bɛ cogo min na ni karamɔgɔ bɛɛ y'i jɔ ala jɔyɔrɔ la walahi juge y'a kɛ tan a y'a kɛ tan an ka jamana in na o bɛɛ bɛ ban an b'a bɛɛ ɲɛnabɔ misiriw kɔnɔ an ka kɛlɛ bɛɛ bɛ ban misiriw kɔnɔ a tɛ se juge fɛ yen alors mais n'a kɛra an ka seli bɛ ɲini k'an fa tew bɛ finna mais ça va pas ko n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw ko jogo de b'u sigi ko walahi ni jogo banna jama o jamana ko jama in bɛ ban a bɛ ɲɔgɔn fɔ a ka ɲɔgɔn ban don dɔ kɔni na a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɔ a ka ɲɔgɔn ban ni jogo banna dɔrɔn foyi tɛ an ka ɲɔgɔn fɔ a kɔ sa alors ala k'an n'aw dɛmɛ ko in ma nɔgɔn dɛ parce que ni fɔyɔrɔ kɛra kelen ye nangari yɔrɔ kɛra 100 ye ni ala ka dɛmɛ tɛ a ma nɔgɔn kira fana balola tan de o walakad kuzibat rusulun min qablika wa uzu fasabaru hatta atahum nasrullah kiraw galontigiyara tan fɛn bɛɛ dar'u kan wa uzu tɔɔrɔ bɛɛ dar'u kan hatta atahum nasrullah fo ala ka dɛmɛ nana a kana yɛrɛ nɛgɛn dɛ wallahi i ka sun tile kelen ni jogo ye i baraji ka bon diɲɛ sunba bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni min da t'i ta si ye i ka tile kelen ɲɔ nɛgɛn de don ka tile kɔngɔ na ten a bɛ mun ye fo a dalilu ka yaala ala k'an n'aw dɛmɛ kuma jɛnyana nin yɔrɔ in na dɔɔnin mais aha ayiwa a bɛ fara ala ma dan a bɛ fara ma dɛ a ko cogo di wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd ko o t'a bannen dɛ a bɛ fara wa min bɛna tila ka kɛ tuguni a bɛna tila de dɔw bɛna tasuma da dɔ tigɛ ka tasuma da ɲɔgɔn tigɛ k'o de bɛna kɛ ka tasuma da ɲɔgɔn tigɛ an filɛ o de kɔnɔ n'o tɛ a bɛ mɔgɔ kamana gan mɔgɔ min ko a ye tile dama gɔlɛ bɛɛ sinna o de la wa mais laada de don gɔlɛ sinna kira la mun na parce que a ko a ye tile gɔlɛ sinna kiraw la mun na parce que u ko a ye tile silamɛya nana min kama a y'a ko ye
silamɛya nana min kama o de bilala o bɔra silamɛya la a mɛnna hinɛ ni makari sinjitugu ni ladiriya nin de ɲinina silamɛw fɛ ko an bɛ balo hɛrɛ la o de bɔra ne anw kalanna ne ni diplôme bɔra Egypte Firawuna ka dugu de ye mais ɲuman bɛ bɔ yen Musa tun bɛ yen ɲuman bɛ bɔ yen n'i y'a mɛn kalan a nafa de don n'a nafa bɔra a la a tɛ foyi ye n'o tɛ kalan ye fɛnba de ye kalan siya ka ca n'i ye dɔgɔtɔrɔya kalan i bɛ jamana min na o kan ka nisɔndiya parce que i ye bana min kalan i bɛ n'olu furakɛ n'i ye fɛn wɛrɛ kalan izini dilan kalan jamana bɛ nisɔndiya parce que jamana bɛna iziniw sɔrɔ kalan ni nafa yera a la bɛɛ bɛ lafiya mais n kalanna silamɛya kalan man ca o ayi silamɛya kalan man ca maa tɛ t'o kalan arabuw fɛ yen dɛ o tɛ tiɲɛ o bɛ kalan yan de maa si tɛ bɔ yan ka taa silamɛya kalan arabu jamana na la i bɛ taa dɔnni dɔ de ɲini i bɛ se ka taa nahawu kalan i bɛ se ka taa lɔga kalan i bɛ se ka taa balaga kalan i bɛ se ka taa fiqhu kalan mais k'a fɔ de n bɛ taa diinɛ kalan arabu jamana na la hasha wa kɛla i taara k'i fa silamɛya la a ma to yan i fa tun ye silamɛ ye o de la i taara arabu jamana na ɔ yanni i ka taa kalan ye i fa sara i kɔ yan o kafirilama sara wa diinɛ tɛ taa silamɛya tɛ taa kalan arabu jamana na dɛ ayi o sera an ma kaban wele y'an sɔrɔ ko silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye ka da la maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ ala ko min k'o kɛ a ko ka min to yen k'o to yen silamɛya wɛrɛ tɛ yen wa a ko ka min to yen an bɛɛ b'a dɔn maa si t'an na yan min tɛ wale jugu dɔn mɔgɔ si t'an na yan min tɛ wale ɲuman dɔn a banna mais n'i mago bɛ seli la parce que e ye silamɛ ye i donna n'a ma mɛn i mago bɛ seli la i bɛ gɛrɛ i silamɛ ɲɔgɔn dɔ la seli fana ye jogo joli i tɛ taa arabu jamana na o b'a ɲɛ f'u ye n'i tɛ seli suran dɔn i bɛ gɛrɛ dɔ la min bɛ seli suran dɔn o b'i kala seli suran la arabu jamana na taa t'a la dɛ n'i ye wari sɔrɔ i bɛ fɛ ka jaga bɔ gɛrɛ jagabɔla dɔ la min b'a ɲɛ dɔn miliyɔn tan bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a jaga bɔ miniti 5 o b'a ɲɛ bɛ f'u ye k'a ban i bɛ taa janaba bi ko cogo di n donna silamɛya la n tɛ janaba ko ɲɛ dɔn miniti 2 a bɛɛ bɛ f'u ye k'a ban koli wɛrɛ tɛ janaba la k'i ka ŋaniya siri k'i bɛɛ ko k'i jɛ ka taa a banna janaba ye mun parce que u ye kow compliqué n'i bɛ janaba ko i b'i tɛgɛ 2 ko i b'a daminɛ i bara kɔrɔ i bɛ n'i kunbere la wa il y a pas de problème o y'a musabu n'a sunna siraw de mais janaba yɛrɛ ye min ye dɛ ka janaba nɔgɔ ko i bɛ ŋaniya siri dɔrɔn ala ne filɛ ka n ka janaba ko i ko k'i jɛ taa janaba ba ala k'an bɛɛ sababu ma unuziku ba'dakum ba'sa ba'din mana ala mi dugawu min ma minɛ kira bolo o kɛra nin de ala ne mandenw kan'u fara kan'u kɛ ka tasuma da ɲɔgɔn kan kira ko silamɛw ma ko ala ma sɔn dɛ a ma ko olu ɲɛna nka anw kɔni y'a ye nin b'a jira ko Muhamadu ye kira ye wallahi nin b'a jira Mustafa ma nkalon tigɛ kira don mais anw y'a ye bi mais sahabaw ka ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ n'i ye o lajɛ ka nin kuma in lajɛ olu kɛrɛfɛ olu tɛ taa fasi dɔn a la k'a fɔ mɔgɔ bɛna sɔrɔ ka silamɛya fara fara ka gurupuw dilan la olu tɛ se ka foyi faamu tarahum ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود sahabaw ka ɲɔgɔn ganu silamɛw ka kan ka ɲɔgɔn ganu cogo min na ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ni aya in bɛ ka k'o de fɔ voilà mais an ye siya ni tilatilali min fɔ dɔ bɛ se ka n'a fɔ ko Ayidara e yɛrɛ y'a tila o mais anw ma tila dɛ
an m'a tila an faralen tɛ tilali b'a kan anw m'a tila anw mana ni foyi ye diinɛ in na diɲɛ kɔnɔ a ye jogo dilan kɔ ni ala ka kuranɛ aya tɛ foyi t'anw bolo bayatul islamiya anw m'a fara dɛ anw mana ni taabolo ye an ma maa bila taabolo kan ala kira taara ka min to n'a ka sahabaw y'a kɛ n y'a fɔ aw ɲɛna baya a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ala kira ka sahaba kelen ma balo ka sa min ma ni layidu 6 ta a ta yɔrɔ b'an bolo han a kitabuw de bi yan sahaba min y'a kɛ yɔrɔ min na min y'a kɛ yɔrɔ min na min y'a kɛ yɔrɔ min na kira ka sahaba cɛ n'a muso bɛɛ fana cɛ bɛɛ y'a kɛ muso bɛɛ y'a kɛ a dalilu b'an bolo yan baya ni karamɔgɔ min ma sɔn dɔrɔn na ala kira ka sahaba kelen ma sa n'a ma sa ni nin layidu 6 in ye a tɛ cɛ la a tɛ muso la ayiwa alhamdulillah a dalilu dɔw ye bolola nin ye a bɛɛ a sahaba bɛɛ a bɛɛ o kumana sahabaw ye min kɛ o an ti far'u kan an k'o kɛ an ka far'u kan an k'o kɛ o ye anw ta de ye koyi anw mana nin taasira ye mais dɔ bɛ se k'a fɔ Hayidara ansaru dun ansaru tɛ diinɛ taasira ye a bɛ sɔrɔ e m'a faamu ansaru ye tɔn min ye an kɛlen ka kuma an faso la yan ko seli tɛ silamɛya ye ko mɔgɔ bɛ sa misiri kɔnɔ ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ o de gɛlɛyara faamu gɛlɛyara mɔgɔ dɔw ma o waati o faamu min gɛlɛyara mɔgɔ dɔw ma u taara an di faamaw ma faamaw fana ye gendarmew ni fɛnw bila ka na ne ka so ka na minɛ polisi so ti yan gendarmerie ti yan ne ma minɛ ka taa yɔrɔ min na ko mun na tɔw bɛ min fɔ ko ne t'o fɔ u sɔrɔla ka papiye bɔ ko ne ka wajuli sispana Bamakɔ o kɛlen o ma bɛn mɔgɔ dɔw ma olu ko Hayidara hali ni faamaw ko i ti wajuli kɛ to an fɛ yan anw kɔni b'i dɛmɛ an ni n'an ka nafolo an tulo bɛ min n'i da nin ye tiɲɛ ye hali ni fanga t'anw na bi k'i bila kɛnɛ kan anw b'i fɛ mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan u y'a tɔgɔ da ko Hayidara dɛmɛ tɔn ne de k'u ma nɔ Hayidara dɛmɛ tɔn tɛ ala dɛmɛ tɔn don El Ansar fo k'a walawala mɔgɔw m'a faamu u bolo ko Hayidara ye tɔn de dilan ne ma tɔn dilan dɛ la mɔgɔ caman degunnen don ne ma Ansaru créer dɛ u sera mɔgɔ dɔw de farala ɲɔgɔn kan cɛw ni musow ka se Hayidara ma Hayidara anw kɔni b'i fɛ wa an b'i dɛmɛ an bi jɔ n'i ka so sara ye an bi jɔ n'i balo ye o jama de y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Hayidara dɛmɛbaw ne de k'u ma aw tɛ Hayidara dɛmɛbaw ye aw ye ala dɛmɛbaw ye o de jɛkulu bi wele ko El Ansar anw ma taabolo bila yen dɛ tɔn ni taabolo tɛ kelen ye o tɔn caman bɛ yen Tijaniya tɔn caman bɛ yen mais a bɛɛ ye Tijaniyaw de Kadiriya tɔn caman bɛ yen a bɛɛ ye Kadiriyaw de tɔn ni taabolo tɛ kelen ye anw mana ni taabolo ye la anw nana ni min ye dɔrɔn kira ni sahabaw sara min kan layidu 6 in don sahaba cɛ kelen tɛ yen ala kira nɔfɛ maa kelen tɛ yen min sara ni nin layidu 6 t'a kan na a tɛ cɛ la a tɛ muso la sira dilen don karamɔgɔw ma sahaba bɛɛ sarabaya kan an b'a dalilu bɔ k'a dun o tuma na an yɛrɛ ka sa o ka sa an b'a ɲini silamɛw fɛ kira ni sahabaw sara min kan a y'a to an ka sa
bon fɛn t'a la fana min ye kojugu ye a fɔlɔ n ti fila fara ala kan maa o maa ye fila fara ala kan i kafiriyara n ti sonyɛli kɛ ni hasidiya tɛ jeni bɛ so o fɛ k'a fɔ so ma silamɛ a ma fɛrɛ i ma dɛ n t'a ka silamɛya tɛ se ka fɔ hali ni silamɛ don a sabanan an ti jɛnɛya kɛ ala ye min fɔ jɛnɛya la kuranɛ kɔnɔ a y'a lajɛ jɛnɛya kɛra sababu jugu min y'an ka jamana kɔnɔ yan bi ka na ni sida ye ni jɛnɛyakɛbaliw bɛ ka faga fu cɛ jogojugu o y'a muso fa fu muso jogojugu o y'a sinamuso n'a cɛ faga alors n ti jɛnɛya kɛ mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ n na n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n ti n den faga kɔfɛ n ti n den faga a y'a lajɛ n ti n den faga mɔgɔ kan ka mɔgɔ faga o y'a naaninan de ye ko n ti n den faga a duurunan n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n bolo kɔrɔ i kɛra commerçant ye i kana namara kɛ i kɛra maa o maa ye diɲɛ na baara o baara b'i bolo ko i k'a kɛ tiɲɛ kan kɛlɛ bɛ min a wɔɔrɔnan ne labɛnnen don n'a fɔra kira ko n ka fɛn o fɛn kɛ ɲuman na a précisera dɛ kuranɛ y'a préciser n'a fɔra n ka fɛn o fɛn kɛ ɲuman na ko kira ko ten ɲuman na ko kira ko ten n b'a kɛ a ye aw ka nin fɛn wɔɔrɔ in lajɛ kɛlɛ bɛ kɛ mun nɔfɛ nin na ko a kana fɔ silamɛya donga don silamɛya dun donga de don ala kira kun bɛ baya minɛ cɛw bolo tan de i bɛ don silamɛya la mais an b'a fɔ mɔgɔ minnu m'a kɛ k'olu tɛ silamɛ la an t'i ye ni min m'a kɛ i ye silamɛ ye parce que a mana i ka danaya yɔrɔ la n y'o fɔ ye siɲɛ caman wa man balago a do fɔtɔ an sera a yɔrɔ ma lahara ala bɛ maa minɛ de ko alakira ma kuma arabuw fɛ o ka ne ala bato wa ni kuranɛ sera maa o maa ma o yɛrɛ b'a la n'a se cogo ɲuman ma min sɔrɔ la yukallifullahu nafsan ala t'i niminɛ fɛn na i tɛ se min na kumana anw ti maa si bɔ silamɛya la k'i ma baya kɛ la parce que a mana i ka danaya yɔrɔ la o e dan bɛ karamɔgɔ min na o ma sɔn e dun dan b'o de la o kumana e tɛ se ka bɔ silamɛya la parce que i ka danaya sira la a ma n'a ye nka n'i karamɔgɔ kɔni n ye nin kɛlɛ e yɛrɛ kan k'i karamɔgɔ dɔn n ti jɛnɛya kɛ n'a y'o kɛlɛ e kan ka tigɛ i karamɔgɔ la ko n'a ye maa o maa minɛ a muso la a t'o to yen fiyewu n'o ti bɛn a ma kaban ale dun tilala k'o kɛlɛ o kumana a ye ala kɛlɛ mais an ye jɔnni kafiriya mɔgɔ min ye kuranɛ aya dankari maa o maa ye harifu kelen sɔsɔ kuranɛ na i ye kafiri ye jango aya kelen ala k'an n'aw dɛmɛ kuranɛ ko ala ko an bɛ tila an tilala dɛ an ma da o ma dɛ ko an ka balawu ni hadisa in na ala kira bi ala wele riwaya la a b'a fɔ ala n b'a ɲini fɛ ka na jugu bɔ yɔrɔ si min bɛna silamɛw kɛlɛ ka se silamɛw la ko ala ko n sɔnna o fana ma ala y'o layidu di ko jugu ti bɔ yɔrɔ si ka silamɛw kɛlɛ ka s'u la ala ti sɔn ko nka silamɛw yɛrɛ dama de bɛ tasuma da ɲɔgɔn kan fɔ lahara o la a bɛ nin bɛɛ fara a ka recherche mémoire kan a bɛna bɛn ni nin bɛɛ ye don dɔ la o b'a sɔrɔ a mémoriselen don a b'a janto nin na nin dugawu ma minɛ kira bolo dɛ
selaw bɛ tasuma da ɲɔgɔn kan fo ka diɲɛ wuli mais ɲumanya tɛ dɛ juguya de y'a s'an ma an kun k'an ka halaki ka bɔ sanfɛ o dabila la an kun k'an ka halaki an sen kɔrɔ o dabila la mais ba'asukum bainakum ala ko kira ma nɔ u bɛ ɲɔgɔn ta tiɲɛ yan de jugu tɛna dɛ u yɛrɛ de bɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye ɲuman tɛ dɛ kojuguba de don parce que kira y'o de fɔ ko la tarji'u ba'di kufar min ba'di kufar fa yadribu ba'dukum riqaba ba'd ko a kana kɛ kafiri ye ne Muhamadu kɔ dɛ ne salen kɔ silamɛw a kana kafiriya dɛ ko kira ma kafiriya cogo di a ko kafiriya de ye ne salen kɔ aw silamɛw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ dɔ ka dɔ faga k'o de y'a kafiriyalen ye ja mɔgɔ bɛ kafiriya k'i to seli la Allahu akbar an t'o de la nin ye dɔw bɛ yen wallahi n'i ye kunkolo dɔ sitɔ ye kan na bi siran don ni siran tɛ ɲɛsɔrɔ u y'a kunkolo bɔ a kan na o kunkolo caman n'o kan caman ala ka n'aw kisi ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ nin ye ala ka kuma ye inna lezina faraku dinahum wa kanu shi'an ko minnu y'u ka diinɛ fara ka kɛ gurupu ye lesta minhum fi shay'in Muhamadu i tɛ ninnu ka foyi la i tɛ ninnu dɔ ye u t'i dɔ ye minnu y'u ka diinɛ fara k'a kɛ gurupu jɔyɔrɔ ye e t'u dɔ ye i ka foyi t'u la k'u ka ko bɛ ala de bolo wa an yɛrɛ filɛ o de la nin ye an yɛrɛ filɛ o de la si tɛ si fɛ cɛpɔr ala k'an dɛmɛ an karamɔgɔ Muhamadu e ka filɛli kɛ sa cogo jumɛn don ni ne Alahu Taala bi ayaw walanwalan la'alla adamadenw yafqahuna u bɛna ko in faamu na wa kɛzaba galontigiyali kɛra ni kuranɛ ye Muhamadu ka mɔgɔw la ka sɔrɔ kuranɛ ye tiɲɛ de ye Muhamadu a fɔ ne Muhamadu ma kɛ aw kan bi wakilen ni marabaga ye o kɔrɔ ye ne ye silamɛya fɔ aw ye n ko ala ko ta kira ko ta mais a sɔnna a ma sɔn laisse alaykum bi wakil ne t'a ka garantie ne wajibiyalen tɛ ko fɔ n ka u don a la ne wajibiyalen de don k'a fɔ aw ye mais bere tɛ ne bolo ko fɔ a ka kɛ silamɛ laisse alaykum bi wakil laisse alayhim bi musaytirin e wajibiyalen tɛ contrôle la ni su kora k'i den ka taa mɔgɔw lajɛ n'u bɛ ka seli ka taa lajɛ kɛnɛma ni cɛ dɔ ni walimuso dɔ bɔn dɛ la laisse alayhim bi musaytirin o ci dilen t'i ma wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ka ci seli ko ci se dɔrɔn na nka kibaru o kibaru ni ne ala y'a fɔ mustaqarrun kɛ kuma b'a la na nka mɛ o mɛ ta'lamuna a bɛna ko in tiɲɛ dɔn i y'a ye sa likulli nabain mustaqar kibaru o kibaru diɲɛ na ni ala y'a fɔ mustaqar kɛyɔrɔ b'a la kɛ kuma b'a la n'a kuma sera a bɛ kɛ foyi tɛ se k'a bali ala ye layidu minnu ta kira ye minnu taara ye diɲɛ na yan kira ye o caman y'a ɲɛna kafiriw yɛrɛ y'o ye a tɔ ye min taara lahara n'an sera ye sa an bɛna ye o bɛ kɛ cogo min nka kelen o kelen mustaqar kɛ kuma b'a la kɛ waati b'a la likulli naba'in ala ye fɛn o fɛn fɔ ala kira ye kibaru la na nin kɛ tan nin bɛna kɛ tan walima e yɛrɛ ka kafiriya n'i ka silamɛya la walima i ka tiɲɛ n'i ka nkalon la a bɛɛ lajɛlen mustaqar dan b'a bɛɛ la don dɔ la a bɛɛ jate bi minɛ wa a bɛɛ bi da kɛnɛ kan
wa iza ra'aita allazina Muhammadu ni ye mɔgɔw ye yakhuduna k'u bolo fila don fi ayatina ne ka kuranɛ lagosili la farid anhum i kɔdɔn ka b'u ma hatta fo kuma ye se yakhudu u b'u bolo fila don kun fi hadisin masala wɛrɛ la ghayrihi min tɛ kuranɛ lagosili ye wa imma nka i k'a dɔn sa yunsiyannaka ni shetane ye e laɲinɛ ash-shaytanu ni shetane y'i ɲinɛ fala taqudu e dun y'i sigi u fɛ ka ban fala taqudu i kana sigi ba'da zikra i hakili jiginnen kɔ o la ma'al qawmi ka fara jamakulu kan zalimina minnu kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye a ko cogo di a ko Muhamadu n'i ye mɔgɔw ye yahuduna minnu bɛ ka k'u bolo fila don fi ayatina ne Ala ka kuranɛ ayaw la k'u lagosi khada i n'a fɔ ka masala k'a kan ka baro k'a kan mana n'i ye mɔgɔw sɔrɔ u firilen don ne ka kuranɛ kan u bɛ ka n ka kuranɛ lagosi u bɛ ka kuranɛ neni fa'aridu anhum silamɛw wuli ka b'u kɔrɔ i kɔ d'u ma ka n'i da don a la dɛ hatta yahudu fi hadisin ghayrihi fo n'u ye baro wɛrɛ minɛ kun min tɛ kuranɛ lagosili n'u ye baro wɛrɛ minɛ min tɛ kuranɛ lagosili i bɛ se ka sigi u fɛ nka k'u to kuranɛ ni Ala ka Ala neni ka kuranɛ neni ko silamɛ man kan ka sigi u kɛrɛfɛ wa imma yunsiyannaka shaytanu nka ni shaytane y'i ɲinɛ kunu e nana i y'a sɔrɔ u bɛ ka kuranɛ neni i tɛmɛna ne dun ko i kana sigi u kɔrɔ bon a ka barokɛyɔrɔ de don e nan'i sigi barokɛyɔrɔ la u y'a daminɛ mais e ɲinɛna i m'i da don a la sa nka i tor'u kɛrɛfɛ yen k'a lamɛn a ko cogo di ba'da zikra o tuma na i hakili jiginnen kɔ a la k'a fɔ Ala y'an ladi Ala bi neni yɔrɔ min na Ala ka maabaw bi neni yɔrɔ min na kuranɛ bi dɔgɔya yɔrɔ min na ko an kana sigi u fɛ e dun ɲinɛna ka sigi o tuma na ko i hakili jiginnen a na fala taqudu ba'da zikra hakili jigin kɔfɛ ka n'i sigi wuli i kana sigi tɔɲɔnikɛla jama fɛ dɛ n'i sigira tɔɲɔnikɛla jama fɛ n'Ala ma fara i kan i bɛ balawu dɔ sɔrɔ u fɛ naam wama ala allazina nga jurumu tɛ maaw kan sa yattaquna mɔgɔ minnu bɛ siran Ala ɲɛ min hisabihim u ka ɲininkali la min shay'in foyi la walakin nga zikra hakili jigin de don la'allahum la'alla minnu bɛ ka kuranɛ dɔgɔya yattaquna u bɛna siran Ala ɲɛ i ye kuma in faamu a ko di bon ale yɔrɔ in de ka gɛlɛn dɔɔni ne ta tun nana wama ala lezina yattaquna kuma fila de b'a yɔrɔ la ko mɔgɔ minnu bɛ ka kuranɛ neni wama ala lezina yattaquna mɔgɔ minnu bɛ ka kuranɛ neni mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ siran Ala ɲɛ n'olu bɛ Ala ko faamu ni maa ka kuma tɛ se k'u hakili tiɲɛ min hisabihim min shay'in minnu siranna Ala ɲɛ n'olu ma kuranɛ neni minnu bɛ ka kuranɛ neni olu ka jurumu foyi tɛ sɛbɛn kuranɛ neni baliw kan minnu bɛ ka kuranɛ neni minnu ma neni u bɛ siran Ala ɲɛ ko u ka jurumu foyi tɛ sɛbɛn neni balila ninnu kan min shay'in foyi la walakin nga sa zikira hakili jigi de do dɔrɔn ko u kana sigi u fɛ o faamuna la'allahum yattaquna la'alla u na siran Ala ɲɛ nin ye tafsiri fanba ye i n'a fɔ nin aya in tafsiri la mɔgɔ caman b'a tafsiri tan de minnu siranna Ala ɲɛ minnu bɛ ka kuranɛ neni o jurumu foyi tɛ sɛbɛn Ala ɲɛ sirannen ninnu kan mais a bɛ wajibiya u k'u hakili jigin
o dama de ɲininen don mais jurumu tɛ sɛbɛn u kan o de ye bɛnkan yɛrɛ ye caman ye a kuranɛ tafsiri la mais tafsirikɛla dɔw ko la olu mɔgɔ ka dɔgɔ mais olu ka kuma ka kɛnɛ ye cogo la o ko cogo di olu ko wa ma ala lezina yattaquna o do yattaquna ko a tɛ mɔgɔw kan minnu bɛ sira ala ɲɛ k'a fɔ maa tɛ se k'anw hakili tiɲɛ bilen hali n'u ko kuranɛ ye nkalon ye ka na ni dalilu bɛɛ ye o tɛ se k'anw bɔ kuranɛ kanu na bilen ko o tigilamɔɔw a ɲininen tɛ olu fɛ olu ka wuli min hisabihim min shay'in u bɛ fɛn o fɛn da kuranɛ ka neni na o tɛ foyi o jurumu foyi tɛ sɛbɛn ninnu ye mais mun ɲininen d'u fɛ zikira u k'u waju n'i ko kuranɛ ye nkalon ye alakira ye nin min fɔ nin tɛ tiɲɛ ye kumana minnu dusukun falen don ala ko la ni maa tɛ se k'u b'u hakili kan u b'a fɔ i ye nkalon tigɛ dalilu filɛ dalilu filɛ dalilu filɛ dalilu filɛ kumana a b'a feere ɲɔgɔn ma a ti daga maa ka sigi kuranɛ nenaw kɔrɔ nka maa minnu kɔni bɛ siran ala ɲɛ ni maa tɛ se k'olu hakili tiɲɛ bilen a bɛ bɛn olu ka sigi u ka jurumu foyi tɛ sɛbɛn olu ye bali zikira walakin zikira olu ta ye k'u wajude ye i ye nin min fɔ nin tɛ tiɲɛ ye nin ye dalilu ye nin ye dalilu ye kuranɛ ko boliw m'an da boli y'an da wa kumana minnu dalen b'u dusukun na k'u tɛ se k'olu yɛlɛma olu yɛrɛ bɛ se k'u yɛlɛmɛ yɛrɛ o kumana n'olu sigira u fɛ ko u ka jurumu fɛn tɛ sɛbɛn olu ye mais ninnu ye ahadu de ye tafsirikɛla min ka dɔgɔ kojugu mais camanba ye min ta dɔrɔn o de ye fɔlɔ min fɔra i ye la'allahum yattaqun la'alla ni e sera k'i fɛrɛ u ka wulibali f'u ye la'alla u bɛna siran ala ɲɛ a faamuna